Ne tɔgɔ ye Isa Sinayo. Ne ye syndicaliste de ye. An b'a fɔ ma baarakɛlaw ka hakɛ ɲini na. O baarakɛlaw ka hakɛ an bɛ jɔn ni jɔn ka hakɛ ɲini. An bɛ DRH, o ye direction des ressources humaines ye. O ye service min bɛ baarakɛlaw ka hakɛlako ɲɛnabɔ i n'a fɔ u ka papier ko ani u bilayɔrɔ ko ani u ka ɲɛtagaw u ka laɲiniw sabatiyɔrɔ o ye DRH ye. Ani DAFU ye wariso min bɛ ministère de primature la premier ministre fɛ yen nɔ min bɛ premier ministre ka nafolo ko bɛɛ ɲɛnabɔ a bɛ fɔ o ma DAFU. Ani DFM ye mun ye DFM ye service minnu bɛ ministre so kelen-kelenna bɛɛ la a kelen-kelen bɛ ministre bɛɛ ka bolo kan a bɛ u ka ministre ka wariko ɲɛnabɔ an b'a fɔ olu ma DFM. Ne bɛ ani CPS ye service minnu bɛ département dama secteur la secteur ye mun ye ministère fila ou saba bɛ fara ɲɔgɔn kan minnu ka baara bɛ taa fan kelen fɛ u ye baarakɛda dɔ sigi min bɛ olu ka baaraw jateminɛ a kan ka taabolo minnu na u kan ka orienter cogo min na a bɛ fɔ olu ma ko CPS o de ye Mali o de ye baarakɛda ninnu tɔgɔ ye. Anw ye a bɛ fɔ anw ma ko financier an ka baara fanba bɛ taa mun de kan jamana bɛ fɛn o fɛn san a bɛ baara fɛn fɛn kɛ sanni bolo kan anw bɛ olu ɲɛnabɔ baarakɛlaw ka sarako ani baarakɛlaw ka ɲɛtagaw ka n'u ka fɛn an b'olu bɛɛ ɲɛnabɔ. An ko an bɛ grève kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ an tɔɲɔgɔn dɔw bɛ an n'olu bɛɛ ka baara ye kelen ye i n'a fɔ ministre des finances mɔgɔ dɔw i n'a fɔ contrôle financier minnu bɛ anw yɛrɛ kɔrɔ yan nɔ k'an bilasira an ka baara taabolo la olu ye laɲiniba dɔ de sɔrɔ juillet kalo tɛmɛnen o laɲini ninnu fanga ka bon kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ a bɛ sara yɛrɛ sigiyɔrɔma kelen farala kan an ko ɲinan kɛra an kɔ an fana ko u ka an don a la an n'olu bɛɛ bɛ baara kelen kɛ an bolo an n'olu bɛɛ ye kelen ye dɔ man ka fisa ni dɔ ye mais olu kɔni y'u ta laɲini parce que u ye tile fila baara bila kɛ an y'a faamuya k'a fɔ ni mɔgɔ min ma baara bila kɛ ɲinan bɛ kɛ olu kɔ an kɔni nana ka ɲini faamaw fɛ k'u ka an ka hakɛ d'an ma ani minnu ye kelen ye min dir'olu olu ma u ka d'an ma an t'i kura kɔ. An y'a ɲini an n'u ka kuma ɲɔgɔnya an bɛɛ ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ minisiriso bɛɛ n ye service minnu fɔ nin ye o kelen-kelen n'a bɛ minisiriso bɛɛ Mali minisiriso fɛn fɛn na an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka lettre ci ministre min bɛ fonction min bɛ baara ko ɲɛ kunna ka lettre ci a ma pour k'a fɔ an ka kɛ k'a yira u ɲinana yɔrɔ min kɔ k'a fɔ a ye ne yɛrɛ an tun bolo a ma se nin ma ni mɔgɔ ɲinana fɛn na n'a fɔra i ye i kan ka girin k'a ɲɛnabɔ sinɔn a ka kɛ mankan ye mais an ye nin kɛ an ye lettre ci a mɛnna a ma jaabili kɛ mais an kɔni sɔrɔla la ka préavis déposer préavis ni grève nin bɛ tile fila grève don a bɛ daminɛ kalo tile 15 ani tile 16 n'o ye octobre kalo ye. An ka laɲini ni sabalitili wajibi ye mun na anw de bɛ Mali baarakɛla bɛ sara n'i y'a mɛn saraso sara la anw de b'a papier kɛ n'i y'a ye polisiw sara la anw de b'a papier kɛ n'i y'a ye juge sara la anw de b'a papier kɛ sara bɛ fɛn o fɛn na n'a bɔra service minnu bɛ yen o service kelen-kelenninw bɛ olu y'u yɛrɛ ta an b'a fɔ ko olu ka autonomie b'u bolo n'a bɔr'u la a papier bɛɛ ye anw ye hali n'i y'a mɛn ko conseil des ministres kɛra papier de bɛna d'anw ma anw k'a dilan ka taa d'u ma ka taa conseil des ministres la ne bolo anw kɔni ta in a man ka se taga ni ka segin ma an dalen b'a la ko faamaw bɛ a ta minɛn girinman k'a ɲɛnabɔ n'an taara grève la k'a mɛn hali anw yɛrɛ a kɔlɔlɔ bɛ s'anw ma parce que saraw bɛ bila retard la hali an yɛrɛ minnu ta grève la kɔlɔlɔ bɛ s'anw ma nka an kɔni ka laɲini yɛrɛ tɛ nin ye anw yɛrɛ bolo nin tɛ grève kun yɛrɛ ye a kɛra mɔgɔ dɔw ye o ni minnu ye kelen ko k'a k'u ye ne kɔni bolo ne yɛrɛ an tɛ gɛlɛma foyi la n'a sɔrɔ k'an ye ko kuraw ɲini an b'a fɔ olu u b'a lajɛ n'o se b'u ye mais olu yɛrɛ de ye nin layiru ta k'a fɔ u b'a kɛ u ye u y'a kɛ dɔw ye mais u ɲinana dɔw kɔ anw k'an bɛ ɲinan tasa de kɔnɔ u k'an bɔ ɲinan tasa kɔnɔ ka hakili to an na.